TV filɛbaw an ka foli bɛ aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yan fɔ aw sigiyɔrɔ la an b'a fɔ aw ɲɛna k'aw bisimila an ka baara ale jɛmukan kɛnɛ kan an ka baara ye jɛmukan min ye maa bɛ yen k'e sɔnna dɔ kɛ ma an ka baara jɛmukan bɛ i wele o hukumu kɔnɔna na bi an bɛ Senu plateau la fɛn min ye baarakɛla dɔ ye an n'ale bɛna jɛ ka bi kɛnɛ k'o ɲɛnɛmaya ɲɔgɔn fɛ baara in a ye nafa jumɛnw sɔrɔ a la a ye gɛlɛya jumɛnw sɔrɔ a la a donna baara in na cogoya mun na ka se ka walawalali kɛ ne ni aw ye yaasa bɛɛ lajɛlen ka se ka dɔ kɛ sabula bamananw ka kuma de don ko baara o baara i bɛ taa sɔrɔ a ye maa dɔ kɛ fɛn ye wa baara lankolon tɛ yen maa lankolon de bɛ yen o hukumu kɔnɔna na bi kɔni an bɛ Senu plateau na ni min sɔrɔla la aw ni ne kɔni a tɛ dogo an si la kumana an b'a fɔ aw ɲɛna k'aw bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ. Ne fa n sɔgɔma n sɔgɔma somɔgɔw bɛ di tɔɔrɔ sen kɔri baasi tɛ yen tɔɔrɔ sen nɔ nse a somɔgɔw bɛ baasi foyi dɛmɛw bɛ ka kɛnɛ alhamdulilayi kɔri baasi tɛ yen nɔ baasi tɛ yen nɔ alhamdulilayi nse awa an b'a fɛ k'i tɔgɔ ni jamu dɔn ne tɔgɔ baara min kɛ ne tɔgɔ ye Burama Bagayogo dɔw bɛ n wele Nabi kan to garaji la dɔw tun bɛ n wele ko Numu Burama Bagayogo awɔ i sigiyɔrɔ bɛnnen don Senu plateau ma awɔ ok Burama o diyara n ye DMS TV filɛbaw an b'a yira aw la k'a fɔ an bɛ baara jɛmukan kɔnɔna na a ka di maa minnu ye u ka publicité ka tɛmɛ jɛmukan in kɔnɔ a bɛ se ka an wele yaasa an n'aw bɛ jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ numéro minnu bɛ tɛmɛ écran kan aw bɛ se ka o numéro ta ka weleli kɛ n'o Ala sɔnna ma an bɛ jɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ an ka plateforme bɛɛ lajɛlen aw b'aw abonné o la yaasa jɛmukan dumanba minnu bɛ tɛmɛ olu kana se ka tɛmɛ aw kan cogoya mun na Burama e ka baara bɛnnen don fɛn jumɛn de ma bibi na ne ka baara bɛnnen don lɔgɔci de ma i ka baara bɛnnen don lɔgɔci de ma yala i bɛ se k'i da don a la k'a fɔ an ɲɛna lɔgɔci i donna la cogo jumɛn na bon ne donna lɔgɔci la sira min kan fɔlɔfɔlɔ ne tun ye électricien ye n nana accident sɔrɔ min ye n ye san damadɔ kɛ furakɛli kɔnɔ furakɛli ninnu na n ma kɛnɛya mais alhamdulilayi n ma kɛnɛya pewu parce que n bɛ Ala fo ka barika da accident in kɔnɔna na n nana dɛsɛ bolo kelen numanyanfan in accident y'o de sɔrɔ ka défaut bila o la n y'a ye n tɛ se ka électricité kɛ tuguni n seginna ka na so min kɛ n bɛ to ka farafin furaw kɛ n nana ye n ko yanni n ka to ka mɔgɔw deli don o don n ko an fasiya ye numuya ye n ko n ka jeli dɔ dilan ka to ka dabalo ɲini a la dɔɔni dɔɔni o de ye n don dɔgɔci la. Burama y'a yira n na k'a fɔ i tun ye électricien ye accident de kɛra sababu ye ka bana dɔ lase i ma bana min kɔnɔ i tɛna se ka électricité kɛ bilen donc hukumu kɔnɔna na i y'i ka baara bɛɛ lɔgɔci ma yala o wagati ni sisan cɛ a bɛ waati joli bɔ bon ne ka accident kɛra 97 le 6 octobre 97 ne san 2 ɲɔgɔnna kɛ n tɛ ka se ka n bɛ furakɛliw ni dɔgɔtɔrɔsow ni farafin furaw kan ka kɛnɛya ɲini o san 2 kɔnɔna na kɛnɛya ma na min kɛ n y'a ye k'a fɔ ni Ala ka latigɛ n k'a ɲini ka ko wɛrɛ kɛ yanni Ala ka don cɛ dɔ kɛ in nana n bila n ko ne fa tun ye numu ye n ba ye numu ye n ko n k'a lajɛ n kana sira bila n ka jeli dɔ dilan ka to ka denbaya da balo ɲini o la o de ye n don lɔgɔci la. Lɔgɔci i b'a kɛ du kɔnɔ yan de wa walima i bɛ yaala i bɛ taa ɲini ni bon n bɛ yaala ka fɔlɔ n tun bɛ yaala k'a ɲini bon Ala ni téléphone ko in na n ye numéro di mɔgɔw ma client ma u bɛ laban k'a di mɔgɔ wɛrɛw ma o sababu la n yɛrɛ tɛ wuli k'a ɲini tugun mɔgɔw bɛ numéro di ɲɔgɔn ma fo ka kɛ yɛrɛ a bɛ kɛ dugu bɛ jɛ n b'a dɔn n kan ka ɲɛsin yɔrɔ min na ka taa o baara kɛ ka na so. Burama yanni an bɛ se ɲɛfɛ i da sera numéro ko ma i bɛ baara kɛ numéro min na i bɛ se k'o di limanaw ma. ne bɛ baara kɛ ni numéro 3 téléphone numéro 3 ninnu bɛɛ ye ni mun weleli nɔgɔyara mun ma o bɛ to ka o numéro de wele numéro fɔlɔ ye orange ka numéro ye o ye 77 50 31 ani 86 o ye numéro fɔlɔ ye numéro filanan n'o ye Malitel ta ye o ye 69 28
fu ani saba ani biolofla ani fla télécell ko moy réseau croix nale o numéro e biduru ni kele biduru ni kele bi woro ani woro Burama o famuna ni numéro en kele ngene na fen fen na wolela ibe sega soro no ya la sona be soro numéro numbel okay o jaranye Burama Burama barain atange e ka bara damine e kunye électricien kana alaban loko chila an bela jelen ba do femindo ka bo bara do la klese ku jala kana ku werala bara in fon nana ye gele o jumen soro ala adamne na ne le kun sega lo re preform boy ni en wele tellement que ma de li preform la lo la o meta amba fo ni achi o ni re ala jeni bi sega mondi mo su bebe do be ibe do wa lo chi ibe fen soro la o mun ka cha ni lo re chi le sarai o do la re be do chi o be fen di ma fo re ma la bi alaje ne ni lo ko chi ni sira ka ni ma o fo kana kere ni lo yi sisa o ani war mun kaka o mbo fo atige o na se bai aba fo Burama ni sebi na se ta aba fo mugeni anga dobo ni na comme mali dugumie si abe ba kono beni senangundo Burama nam o famuna bara yin kana konnana ye nafa jume soro ala bara yin kono alhamdulillah rabbil alamin ni nafa chama soro kono akera sabo waye ndona sinu kono ya bon comme logo famba yi ambala ka o détail parce que mana fenke imana na songo de chuko na tigi ma logo sa na charbon sa ka t'obliger o kama ndomba musuri kacha ka teme cheka o bara na tabule Burama famuna ikoni ya yira na ika bara yi logochi idunye dimaya tigi dimaya daire me ba soro logochi no ba soro la o temeni ko fe dona na tawla Burama yere hakil na yemuli aka bara konnana ibe fe ka muneke na la nyini jumeni be ebulu la nyini mbene bulo folo ni ame ko ijon kunandi afo sababu nyuma ni alnere senu yambi bulo banane ko fe ala nana ni bulo Carla 97 au 99 ni akliba le 29 août 98 o ni ka chokoroba fatura le ni taraso o ni ay sengu metoso nana yi duba konna a hine ka boni sotai o temene ko fe ame fe ka do duna na tawla akadi Burama yi jumeni kake bon bon ko te kunya me jonu ngandi a fo sababu nyima o ni ne re senu sigi basile mbi a sababu e nterke ani koroke o ani barake nyokon koro no ye Amadou o jati ya sigile fleni ale Amadou Kojo o ni ndoge ambe bodu kelina o ala ya ali kume dawra bu me bi anana isi gin krefe ya ambe bodu kelina o ale jate o ni Amadou Kojo o Amadou ma foi gele anima depuis barake nyowala folo mtumba ka mobile la o ay nyokondo o konnana anana foni ma ko numu yani kato lo angela so den flabe mbolo ya yele ma kono yoro koni ga ja me mo beta isi yoro la o yoro ni beta o manja o ni tara ide buru ke ya lo chim ye ni segana ula fe bina de ma soro sono o ibe to ya o sabo wuri nti ya nobi na te ngbe posu yoro la o ngbe o sara o depuis yele mana akachani santan ko chama ibi miso igona katora fushi masema amuso katora masema hala balima mumbe boso kana ube imne usinyi ni mo ma fore ko ne re nate siakile ita donre
parce que mɔgɔ n'i kɛra fɛn o fɛn ye kana pan sababu kunna bura o faamuna mais e yɛrɛ ka baara in kɔnɔna na hakilina jumɛnw de bɛ i la a ka di ye mun de ka kɛ i ye bi ne kɔni hamina kɔni ye ko muso ni denw b'i bolo ni n sera ka sababu sɔrɔ ka du sɔrɔ o kɔni ka di ye bi kosɛbɛ ani yɛrɛ belebele fɔlɔ o ye o kɔfɛ parce que n'i ye siyɔrɔ sɔrɔ o ye hakililatigɛ belebele fɔlɔ ye ni o bɔra ye ni sera ka cogoya sɔrɔ komi si bɛ ka kɔrɔbaya dɔɔni dɔɔni ka taa lɔgɔci tɛ taa fanga kɔ barika bɛ ka dɔgɔya dɔɔni dɔɔni ni n sera ka bololaminɛ yɔrɔ sɔrɔ ka hali feere dɔ kɛ o bɛɛ ka nɔgɔn ma ni lɔgɔci nin ye o faamuna Burama o tɛmɛnen kɔfɛ jɛmukan in yɛrɛ tɔgɔ de ko an ka baara n'i y'a jateminɛ maa caman bɛ yen olu tɛ sɔn baara ma u b'u sigi k'u bolo fila da u sen kan fin t'u la jɛ t'u la jɛmukan in dun yɛrɛ a kun de ye ka se ka courage don dɔkɛlaw la maa o maa n'i bɛ dɔ kɛ a tant que i bɛ dɔ kɛ an n'u bɛ jɛ ka kɛnɛ k'a ɲɛnɛmaya ɲɔgɔn fɛ maa minnu bɛ yen k'u bannen don dɔkɛ ma e bɛ se ka ladilikan jumɛn de d'u ma yaasa u ka kɛ dɔkɛla ye ne kɔni bɛ mun fɔ a bɛ fɔ ko mɔgɔlankolon de bɛ yen n'o tɛ baaralankolon tɛ yen n'i y'i cɛsiri fɛn o fɛn na ala b'i dɛmɛ k'i ka laɲini sɔrɔ o kɔnɔ n'o tɛ don min na ne bɛ don lɔgɔci la mɔgɔw yɛrɛ ko ne ma ko ɛseke fa ma don cɛ in na ko bolofilatigiw yɛrɛ sigilen bɛ ko a tɛ min ko ne bolo kelen ko ne bɛ taa fɔ ko n bɛ lɔgɔci k'o tɛ yɛrɛ faga ye wa ne ko ma n ko ne salen n sadon de sera ne tɛ lɔgɔci in tɛ ne faga k'a ta o donna bi fo bi depuis n tɛ se ka lɔgɔ prix fɔ n bɛ taa lɔgɔ tonnen ye k'a fɔ bon n bɛ nin sini hakɛ la n tɛ wagati kɔni fɔ a tigi ye n ko n b'a ban yanni nin wagati cɛ mais ni n ko n bɛ se ka lɔgɔ o lɔgɔ ci a ka ca ala fɛ n b'o lɔgɔ ci. Burama a faamuna DMS TV filɛbagaw an bɛ a fɔ aw ɲɛna halisa k'aw ka abonné an ka chaîne YouTube la fo ka taa se Facebook ma Instagram olu n'a ɲɔgɔnna caman yaasa jɛmukan dumanba minnu bɛ bɔ ni olu kana se ka tɛmɛ aw kan cogoya mun na wa a ka di maa minnu yɛrɛ fana u ka publicité ye ka tɛmɛ kɛnɛ kɔnɔna na dayɛlɛnnen don bɛɛ lajɛlen ye sabula an ka baara olu ka kan ni dɛmɛ ye maa o maa n'i bɛ yen k'i bɛ dɔ kɛ de ne bulu bɛ k'i ma yaasa ka courage don dɔ kɛ balo la hakili la o jɛmukan ye o ni dɛmɛ ka kan mana an ka dayɛlɛnnen don bɛɛ lajɛlen ye n'a bɛ fɛ aw ka publicité ka tɛmɛ numéro minnu bɛ ka tɛmɛ écran duguma ma a bɛ weleli k'o la n'o kɛra an bɛ ɲɔgɔn nasɔrɔ Burama an ka jɛmukan bɛ ka se a kuncɛ wagati ma welewelekan ni folikan jumɛn de bɛ e bolo ne bɛ aw fo k'aw barikada n'a ɲɔgɔnna n bɛ ala deli ala ka barika don aw la aw ka nin bila kɔrɔ ye aw kana bila bana ye ya rabi halisa ala ka jamana in suma ala k'a basigi aw ye denmisɛn ala ka mɔgɔkɔrɔba si di aw ma aw ka nin baara in bila kɔrɔ ye aw kana bila bana ye ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen an yɛrɛ b'i fo dan tɛ foli min na DMS TV filɛbagaw an b'a fɔ aw ɲɛna sa ko aw ɲɛ garijɛgɛ tun ye min ye o de ye nin ye bi an tun bɛ Senu plateau la fɛn min ye baarakɛla dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na ale ka baara bɛnnen don lɔgɔci ma n'o o ye Burama Bagayogo ye a bɔra ka kuma caman fɔ sisan nɔ hakili la aw yɛrɛ ye faamuya sɔrɔ a la Burama bɛ degun min kɔnɔ a mago bɛ aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ la sabula maa o maa ni i bɛ dɔ kɛ n'i ma sɔn k'i sigi k'i bolo fila da i sen kan i ni dɛmɛ ka kan mana an bɛ aw fo aw ka filɛliko ɲuman na an b'a fɔ aw ɲɛna k'aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma